Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci. Sigi ka don duba sanfɛ inshallah ni fayida dɔ ye min ye safaru ye tiɲɛ don a ka ca tuma caman an ka kalandenw an tɛ mɛn ka bɔ ka taa voyage la ka taa wariw ɲini yɔrɔ la ka taa safaru la dɔw bɛ taa u bɛ taa to yɔrɔ la ka segin o tɛ sira sɔrɔ ka segin alors a bɛ fɛ ka na n'o nasira dɔ de ye nɔgɔma mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka voyage i ka kan ka min kɛ ka sɔrɔ ka bɔ i ka so hali n'a y'a sɔrɔ k'i ye riyada dɔ de don parce que tuma caman na bon komi an tɛ bi ka kalandenw cogo dɔn n'o tɛ anw b'a kɛ cogo min na n'i bɛ fɛ ka bɔ ka taa safaru la ka taa jalibu yaala yɔrɔ ka taa i fana k'i t'i dara dumuni ɲini ka sigi ka na an tun b'a kɛ cogo min na an tun bɛ kaliwa de don an tun bɛ riyada de don n'an ye riyada don an bɛ su saba semaine kelen riyada don kaliwa n'i y'a don ka ban n'i bɔra i ka so a banna n'i taara i tɛ wurudi wɛrɛ kɛ i taara ni tɔgɔ min ye i bɛ taa sigi ale de kan wala y'a lɔ i bɛ jigin ka na aradul sɔgiri kan i bɛ to ka aradul sɔgiri wuridi i b'i ka laɲini bɛɛ sɔrɔ tuma dɔ la hali i tɛ kalo kelen kɛ i bɛ sɔgɔ i faso la bon n'a y'a sɔrɔ i taara ka taa tɔgɔ wɛrɛw ta ka tɔgɔ wɛrɛw ɲagami dɔrɔn i b'a ye sira bɛ ɲagami i bɛ se ka san 2 san 3 kɛ i tɛ sɔgɔ i tɛ wari sɔrɔ i gɛrɛsɛgɛ bɛɛ bɛ siri o kosɔn kalandenw a y'a hakili to ala tɔgɔw la a kana taa dɔrɔn ka taa se ka ala tɔgɔw ta k'a ɲagami ale man ɲi ale ka jugu fɛn min ma o ye kalanden de ye ale ka jugu fɛn min ma o ye moricɛ de ye ale ka jugu fɛn min ma o ye sirakanden de ye e bɔtɔ sira la nin i man kan ka taa dugura ka sɔrɔ ka taa lɔ k'i b'a ɲɛɲini non i kan ka ɲɛɲini i ka so fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa i ka hɛrɛ kunbɛn sisan e mako bɛ 10,000,000 na ou bien bon an k'a kɛ e mako bɛ 2,000,000 la bon tiɲɛ yɛrɛ la